bila kapana bato kenea gajine to horonyabi Yesu oseba abi bolo anga dongli referenda nyama fe Alléluia. Sebaife matigi Yesu adani kamae Sebaife matigi Yesu Sebaya beila Hallelujah. Miri matiga sebaya ola Miri akafangala ayesira boko jichama chogomina ka Israel deun kisi misra kauma de balma ke geleya mimbika adonko matigi bese ga yikisi ka bo oma sebaya be matigi la odon imaye ayeshu kono imaye atamana baji sanfewa eka geleya be mini goro dana yake ka kuma fe matigi sebi bolo ganebe ka toro muna sayama seila muna geleya beneka matigi ka sebaya ajirala ko fanga bala barika bala ajirala ko abiseka e boy ka deguna ajirala ko barantanya mimbei abiseka baradima Mɔgɔ fila saba mana lajɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen danaya b'i fɛ ko matigi bɛ yan wa I dalen b'a la ko a bi yan wa ale de y'a fɔ dɛ ne tɛ a ko ne bɛ bato yɔrɔ min na ne bɛ tanu yɔrɔ min na ne bɛ yen I dalen b'a la ko a bi yan wa commencé ka kuma fɛ a daminɛ ka kuma fɛ I dusukun na kuma fɛ I ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ a ye a dɔw la et de dalen dans la quoi bien notre club là ne nyeba la dana ya fe akoka be tone fe dombe fokata ni jiaba yala sigana be dusukuna wa aboala sigana mi mimbe dusukuna setani nodo kuma fe ko setani bone koro e mase Yesu lao itena senela kuma ni dana ya Hallelujah. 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 Amen. Amen. Kule kambo seba ya ubetigiye. Tegara fo seba ya ubetigiye.